سلام. غير الأول. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين. أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون أم عندهم الغيب فهم يكتبون. فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم. فاجتباه ربه فجعله من الصالحين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. سورة القلم آية 29. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. لك أن بصوب لك الدانغوك لك أن بلو أسلام يتشنك لك أن فاتو لمن يذاتك بين على فاكان أكمل بك لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمبي تغاين كروكرا على فاكان بوشي شيطان على كدنا باكا فرلك رفندو. فذرني ومن يكذب بهذا الحديث. فذرني ومن أكمن ما تنيونس مغمي يكذب بهذا الحديث نابي نمبروين كالونسكيا نابي كالونسكيا لكن نمبروين بروج من القرآن على كم بالكرم صلى الله عليه وسلم. فذرني ومن يكذب بهذا الحديث نني موتونيونا ما منو نوبي قرآن كالونجيا ما منو بكاني بروين كالونجيا نو قرآني أمو وتوني علما نكاري تونيونا ما كوريدي ما يسوع بفهم أكوري بالكرا كوتو على علما نمنا ننصر على بودون أبنا مينغولا أيودون أي منجولا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. أكو أتوما سنستدرجهم منو نجى كانوا من فانفي وتفهم من كلامه ومسكين يرمي منو نجى كان يرولا نعمتا بنو شرف فانفي من حيث لا يعلمون. سنستدرجهم قرأ يعملوا منه
ni istidraju al istidraj oye alabe adamade nyena fileli minke ka hera ko ki ibe damu kula ibe bendia kula na fora ko ala kuta binize mama afuite ke soro folo fo fen fora ko jurumu bo se mama o shitike ka yesoro ibe jurumu kola o de to ko al istidraj yano o ka chamfe ya bi o ka cha adama dela ma chama ere mago be sanode wa ala dum de fo ko kafiru to imbu nege bu nege menu mina yoro law maskin yoromi istidraju yode ala bi jonyena feli minke kasorite ala kula kanyuma ya ko nyeshi ima ka hera ko nyeshi ima amawo be te ala ko fuila ngaw manu bolodo ko kula abiye fo mo ka ko atoyani kela be fama do abi toyani ka abi dansago ka fanga sinzimbe halni min ko abi feletika kama o be dese ma be abi sebaya surokata abina malasa istidraju de ba madin chama magosa no kara abina kalin yana ko mi voix ja tiende ni chengundo nyanguma ne magoma sawa ni chengundo nyanguma ni mane sura ko ni ye joy ate ala kula nga dode be ka faraka hereka akalla yinu be ka sabati don ba ko de adama de bela kunango rere kadaka ko alika halain istidrajudo o koraidi arabe ka anege fuga si ahalakiro erema ala tafa akasomi mo komi ni jan da fela bi fe min bla jan kono ka fe min kada rere ko bla jan kono ka atemesira ka furaka je ka annasrani dla o ta istidraju te eske ka layni de bina fe min mina ka fa eske ka layni ka dumini de dama ka layni ka ateme chugo aka lafiya o pana ko kafiru ka here de bet ne chede para kan shikandan ade an aslama don babba do defu ako istidraju be kam ma juljul malasa ako mo kam mangutuli fu be kam ma juljul malasa ko alaka sutura be kam ma juljul malasa in fenzaba istidraju noy ala baraka hereke erebulu alhamdulillah wallahi baray woni baray ndabo ala de kam o de to ala ya ndeme o adamne e may afmeni chugoni na sisa karata wal mayre nyena ko ala kademe de balaka tukino fe kasro ala kademe de istidrajudu ala be ki sama kan halakiro de akobe ma chama malasa mo kam mutuli mo bi jaddu mingi yere la ka foka jaka tema hakeka yaro ya adama de fambata bulu ko masero mi ka sama ka sei inati nyoy ka foka jatlo la niya wele ka foka ja ka tema hakeka anga noya nyo mangutu fuyi anga dobwala okay anga dugo kanyere anga dugo ke nyoy a here ka bu nyo mangutu fuyi ka ku foka sero la basero mina ebra tiki malasa ka kabaire la fu wallahi karsa ai kanin manya wallahi au kwani anyona fuite jamana ngona nyona flabe jamana kono jamana biketa che nyona ka chawa kile ite fui nyona ka chawa kile mashi nyona flate jamana dila afora ka ambeli ka njugunye ambeli bidoke o de nobi mimba fo mimba lameo bele bidoke o foita adama de nafa fi binge ala ka fonsiri ana ka deme kofe sino moko kuma ate foye
mauka mangutuli fui ate fui wa a chere ka dogon fui a che mancha e mai dono ko che doi nana ka sidna ali mangutu ko sidna ali ko ama ako kari datu ka kuma ingaita ake fleka fui foka siorma ko ne masi ako nga mimbi kono ne temembo fana kade chengwite mumini mangunde aka kuma mangutuli nafiki ya kumba chikoro peka sidna ali foka siorla a modo la kwe hakemi an yoro hal ni manye kibe kutanu addambe hakemi na yoro ita foka dain afoi ka dain kana nafiki ya foi faraka adama de me ite kira ite nabi mai ika kuma be bisa ga sawa bai ote cheu ite kira ite nabi mai ego kwa tabbe kai ta ko kadi de yata abe mai de ami duwo de ke ami sawaba sororo mununa alaka ulublanga nyuma misanna ni filimunu ya ansoro ala kulu yaka almami yo defo akota tani blaka bebe ka kumara foni kaburu yintigi ayibolo shi alakra kaburu sallallahu alaihi wa alihi wasallam alakra de na fara kwai ni mfo no kon sabatira kwali de afo hal ni ma famu kana sika do ala kana hakli jagabwa hal ni ma famu قل آمنت بالله ورسلي اندرى على الاندرى ركتشلونا لمن يا حلني ما فهم لا أما أنت وكك من يفو يبسيك بصوابا ما دو يفو الله فلي ربسيك يسرى فادو في نفلي منو ينصر على كل يافا على كبودا كاي على كانتلو مجين okuma ko istidraju de ala kombino nige kombina fa fe o maskini mi o de hakili jigini kuma ina ni fen saban ambe kan hakili to ala adama de kaniyere malasa ko fonni balaka ki minnu be ere ni ala cheybudo ko jugumu bi na ala cheybulu donga ebike ki yere malasa ni here kujini maka chaya awa we kilin we afolo e aflana ere daimi hebodo e kala ensina daimi hebodo e kala ko daroni mi ere odo ngai be ka mo kam mangutuli mo ba foka tema hake ka tugumena e bala ko ke kiyere malasa wado mo ba miri ko adama de be chugo do la ka sori maso hake makui ga e kana tugumo no fe okumana asabana o ka gela be o ya ala ka sutura ni ala yi sutura tubi ka segi ko kana to wali jugu inate ko ala ke ki sutura ni mi chugo do do ala bin labla parce que ala ka sutura yi nyana fleldi ala be hine abo magari ebe ni ko ina ala be ki sutura ki nyana fle ni na hakli soro ani ki ta hakli soro adono be lebu de ala kan kishi kan dan bana ala ko minu mina fanve o maskini fami wa umli lahum inna kaydi matin makma toy wa umli lahum min akononi kuye min yana fleli kuye inna kaydi no teneka fele matinu no kuluka gole kuye ala te fele tige jonji kama kibe bola o madalika kede o maka o teke inna rabbaka labil mirsad ni ta'ala yuradun abelan be kan be kono bana yuma na maka soro yode here akumbu kono de mbu nyana fle no te madde sewla de inna kaydi na alaka fele be fele munun tike kafiru ni dabal jugu tike law kama ni munafiku kama matin akulu ka gwele atisri kama kibe bwala ala ka bi dansiki mawo maka kula abana
ete kafiri do ya kafiri do to kafiriya kunnuni nafiya kunnunati arabi ta koni do buluda arabi to dafe abitu ala ko kele la ba ala ko ka kele fabta arabi ta to kele dafe sura ala yamin la baka blay abitu do ko inna kaydi mati ودعت على وعكا حديث صلى الله عليه وسلم إن الله لا يملي للظالم حتى إذا أخذه لم يفلته كو على بتوني كلا ينفل فاق عمله غيكون بين ينفل وينفل لي وعلى كفن سرادي ما دولا ني ماما بيسي ينفل لي أبكي استدراجه ماما ني مامي قاتي سي ينفلادو nyana fleli be ke hine ni mamin tubira ka sigako bana alhamdulillah e nyana fleli min gera akira sawbu ka hakli dima ngani nyana fleli kera sawbu ke malasa era nyana ko fedna na bwala idilla ka kuma infiya ngo nebeni ngo ina fema bwala folo ibise go defo nga fedna na bwala fiew aw darate ma bulude hale mi me wal sabaroni wal mutu no fe misrula fende ma boala folo ente ni imatsegi ko ne ala ilabla domi la hara ko tede amma sai janme kuma de ko do kila ya wala kale ka ko de se mali ni mutu mine mali to famde angon amanu waju chugo amana fu ukani jin chugo nganu yi mine onde de ngi ta won ya fuyi akana jin akana faare kadaka fali sueni hadute fali fana kera jin laba so famba ya do jin laba zo fana kera ma falawde ango fana foka faraga folo zo mi mo be sueni jala de ke se mo be fali de ke ka mo fa kata no bulu few zo san zo ni ka gelewe ni gele atay ka fere menene ko kuma do butla ka mugu cila zo juin minaw so trokuta la baw sira foy tana ma de fle foy oh ebo ke biti yere nema no wari ke binatla ka nyina ma nyumange ma do adama de do ya adama de ya fam cikumna ala ma adama do ke ko mi bagonde adama do hakede bo bonyona bagon be kungo kono ni min lambe ko ka min minaka balola ala jembe no yo wilu chugo ya jurumu ko ni baraji ko tufi nga adama don fe ni ndaye ni obey ni nga hake ni obey adama don manga be nyonga sira shife umanga yonto yon sira shife وداني إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظلموا علي هل أنتم يوني حرام يا أيركمك أيرب منا مينغ فوي تعالى لك اليورو فوي تعالى أقول لي جونتو ينفيو علي عندنا يا كهتلتك كباير كتوني ما قاتي بجونك أبدا لا هريت فوي كغفي كونو ما مينغ ite foye ko tununa kwa ketchukun yana kira ala jati kamanga atununa ito ye abada kwa te jonton yo fiu ma shika nyumanti tunu ala yoro bana neta aton yo ayre da makana yonto eni e balu na be ko la ka do fa ki bi nyina ma to ken wi o be ketchukoji ma kilin fa bulu fe no fe e bina nyina ma ya jume ngeble e bo ka ala nyina ma yana ma hera majmai a foni mamini alay boda baki ni tubi sahalin bayde andum fe ma o teke ga chaala bi o to wal moto tayde la fo awa fu yerabe to moto do ngoro enote ni alaje e afara ko ngana selim sirla e ma so ngana selim sirla ambe dama ka kan alala ambe dama ka kan la harala e sonde kana sili min nambe kwa bi na sili e nambe o ka sabara mbe dala ano ka mutu mbe dala e nambu de kama ka mutu ta yana ka tlasilla ka sabara ta ka tana yana ka tlasilla o la hara duye e no bede bi yonzoro la hara kenaka misri da sabara talaw amutu talaw aw do maka ko la hara de okay ekuna mbesile wa ai
ay pe muna misiri la yo munu na be seli ne kunna molu ka sabara de ta wala sa usina ngolo katasu ibiso ngo fola ni ye ni vo apeke to di parce que fait do be fo adama de rek ko jabi o de miri yere ni nambe seli o nambe batula ere nga fara aka seli e ba fe ko place la katasu atoere ndana kenya ala ka demerete mo selire khushu hanfe bi baraka ka muto ti bolo kena ma ka khushu soro sella hanfe bi barado de foni gugoro mambala ni gugoro nyera awa parkini fana be la alla ya kili biskito no te ka muto jote ka do ere koni hakli be de be salamu ka bladore ka tika muto ta ala ka boda ka ala ka anu kanda ala ka kimandano opmana ango ni fen sabai ambe kan chuko don ala note ala ka fele no kwa binna ma seki yere bola de ala be fele min tige jon kama ni be wale jugula ako kwale ka dabali inna kaidi bachi kunga bi yana fele ko anga don ko nyena fleli wala sa era de psiga nyena fleli yele masida ala ka de men ko fe ka ke nema ire no e ka hakli soro ka bwala man taba Allah alai karo ke de psiga ni ko indabla ka ke ma nyena ma ire e min klubena moto zo psiga ni mai lame ka siga ko ka moto ko ta indabla peu ka mo ka sabara to peu ka ala ya fadeli ka sigi ko hal ni ma siga moto shuani koro sigi ango koto alama yi okay ay siga alama ay rabbina aminu fo ni ala sana ambo laydu taka fo wajulla mo ka yafa moto shuana munun tubira okay ukani lahara ka yafu ba nga asharti tubi de ni min tubira okay am sugo fana yini lu de ga hage ete muto ake min da na fari ko betara lahara yaro ko be gele wana fari ga tigu yini dusu ga min da ni ga ka muto shenna ni ina yoyi muto yere dundi bolo ka dama ko fo ya fama ya do nyera bo ko de o nga ka tubi bani ka bwala ni borala ni ala sona ambe ala deli ka yon dembe ka solution yinala amba jigiya munu nga moto utara ukaya fa tubi ba uma munu mina tubi ka bwala ani mema tubi be mo ga moto utara la harada hal ni nyuma ndibula jurmu be blay kuna akani malasa kite nyuma ngede parce que la to do biso go meri wa ko mo ga nyuma be ka juru sara nyuma yere bene bulwa ni nyuma ndibulo ajurumu de bitta moto tuki kuna ka bli kuna ajurumu de beta sabaratiki kuna ka bli kuna wala sa ka do fari ka jan medya ka do fari si yoro chejugo yaka kuma abanya na ko yitlunge ni ye jan me yinye na dungo do ibado ko sebedo parce que mo be jan medya baro ka ku kebi muna a chaman sigale do jan me ko dila ibira jan me yinye na do mina o do de bina fo ko hal ni nguyado ala yo siga bo ambela do min adama de bina jadime o do de hakika bina bang parce que bi abe ma chama yana ko konu yetlunge o we munun tabe keneka ede so munun be keneka munun vana biyon jien ko to misiri kono koro idi ne ma fi bi bolo do ma kuna misiri kono de gairi ma munun be seli e bala ka kilo tige olu de kuna eni mamunu be seli e bala ka metri tiga olu de kuna eni mamunu seli be ka garamu tiga olu de kuna o fana e shweni faso do de so non be ngo soro chugo mi de ere ngo soro aya be sura do damne na no ye waylul lil mutaffifin ala ko golo be bonebe halaki be nagashili kelawi al mutaffifin aman nagashili kela bon nagashili kela la sura be nyefe ay sura inde damne na mama kabare bi don intike mo kuna u nyinema e fana e zo façon de dire cheni kela façon de dire imana kesta me façon
izoni aha bana o femseni mun nambo fara nyonga kamena nyuma yake no ide hey mo ka fe nduma ama foke ka mina ula kana nyuma yake dai mo ka fe ndafale duma akafsa ka mina kibina sarakati bo ayeni voye de ni yere malasa kibina na misiri de la wala ni yere malasa ibon foka warde dama karoke neti war suro chugo donde adabla na kunye kibina di misiri la kana sini duro mayre misiri la mo ka fe ndafale duma ki se mondaina karoke mo ka hake sigili de ka saka teme sarakati boka yara sarakati boka de alaide gaka mo shuye ka soroka ke sarakati bola nganae atada madina fa ni mai foli ka gelenga fa ka fo atugola parce que ma tamba ere malasa ni nyuma yade e commerçant était ban fo ima jago straf wala say ka tono ka chaya e be ga fa ndonga mo nditike be ga parce que don ko don o defa al qalil min al kathir kathirun ma mun nga jago kun ka bo nu ye nambara fitini nge dora abe chamande dukuna o koredi e mambina ni conteneur chama e sugorola e kilo duduru tike bore bela wal mahali kilo fla o be ke bore joli wore o be ke million joli ale bulu o tike mina ere malasa ko sungalo ina ye million fla do ni misri na ye saba do na ye nani doya ye sugoro bore keme fla tla sugoro bore keme fla me ne ya tla keme fla be wal sugoro yi ikinga o keme fla segi mo ka boera wala kilo duduru in segi mo ka boera wala ku ka boera 50 kilo dafali duma o kadi ala yakatme ka shuye kana do sarakati ga do fadi ga na fulo pasugoro damate de ma bejja golla ma be namara dibila namara ni na duma ko ke ka bugune fari kuna o kuma na ibisoro ka kibo wo datu o de la ka chedo tanu ay jey kabe yuma yake abe mzuru keta abu keta o kuma kele ina do shina ka fo ay o cigarette façon de fo ko ali de bo représenter malla e biso go fam chugodi e ma ka dine farda ka ke dine mo bay e be ni fe haram yele ga ko fere kan na fulu soro la ka jamana de fa ka jamana de bana ko kenyo ngo kuma misiri joke no wari bi here ku baw ke no wari mana amina kashi kutubala yake ma sebe ha ama yere ni ga alata ni de mo bi ni ga alati ni de kuma bi fiya chugula ya fam ya odo jonguna ndi kuna ngo bela ni kaka kan parce que ni ne ma chama malasa bi mo be wale jugu de keka na folo kenyonga parce que ni ikera atefo nyumangela ko min ya daw madron be singa fo ki hera nyumangela o ya onde ka fami o ngo fo chugui gasitana wala de ko nyumangela do parce que ye dili mi ga orla o ko nyumay nga nyumangela imbora na emini aka ares ki mem munga ka war kenyonga ni balaw be ba waye be de o samru kuru dok be yoro do kere fa be samru de ba kono ceni ke yoro du haklima be bu fam o muslim o delegation wuli ko ba ka ta fa ko akani yoro imbosi aka keta chide munun tara ko munun ya blaka na wulu songa na fone ne jombe no dama mi dando la ba do ne ba war borom ne abu bon so inde la islam wa nga saballe est-ce que bi mo be strani kuma nunu ana soro erel la mana jonjo do bi ba soro fana ta soro chugo mai ni fo o dusu karna kashi o karna ka war dil dabla o de ngal layni rere na no gombe atibulu aha karo kana no gombe kana na anda do kuma na de tanai fa ore fe ita du yere aha akanga ko in ala kan shikan tanga de ko in ka bo ma de adna islama ila maka ke ko re de ala kan tanga o ma ala kan kishuba ko in akorolo ko bo ma etsika foi ke eu ka fodron ki nyuma yake ne ko de ba sauba to ne
أنت قال جينا garanti تماشي مين فوري إن الله طيب ولا يقبل إلا طيبا أيوة دي في واجب الله على كسان وعلى تفوي من فوفين زنما ni yera malasaki nyuma ya kelai opana nyuma ya kela de bisika yini chuko bela ngo yini chuko nyuma de bo folo o de bara dam ne iba yini ko de nye folo ba bi soro ka fo ki ka ta chuko nye ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard ay nafakati kikabo fena sanumauna fagiba eko akla ko abede drofe yichugo chekayo sanya hisiyan wa ma'nawiyan femun ngassan ahala lawdu anyini chugo kai ode nafakati liba adama de nafa ba femin tay ya di mema no farandika a yinin na a tafen shi don ala abu nafa o ti kungo soro ala o islamai ya ka yi cikoyi o ta karamago da mai da makakon wula ita ma doka soro ciko ya don amma fo na ma isaraka di mai kayi ga kiya bo mini shera mo yini abse ke nafa ni e fana isaraka bola o war jeli ni e nyuma ya min gola o jebe nga mi a yini haramuna no na dema o te fo isoro ko yende asira imani islami nga amasa ni dine barakala ya don ni tafo ila haramu gere ko ni mbolo fe mine ni bella go shi se dina ma amanga ikinye tuko ko mine ibo sigi ayo de folo don bawla as-salafu salih qaida imana ke chugo ka fali kafiru e fende ala kirama ya mine o kafiru di o fe on di chugo mina o di chugo donedo gay kon ma e kon almami to mangi sigi min te foy ke do fere ko bina joni misiri ko do e walma ko bina joni e reka ko do e ke bi to go fo ko do ko idumba don e ba don ina be nyon galama e adoni halala foy tani nga warla abini ngoy ndeka ka warisi ben ndeka no e fembla kan e ba ko alhamdulillah kitay jibule ambe to de kala kane kada na tigere ba don chena a ne be ko jugula parce que do bi tester kala yedi ale reba ere ka bara no mado absika ka bara ere fi ka soroka bugune ndima ka laje est-ce que ne ka wari numbe so ala ni sona na tini gal keble de wadda ludo de abulo ada ba de bugo wadda ludo abu ere bolo na soroka arbi nyugune na kunte ne ka wari na soroka arbi nyugune ka bara na akume ban wari na ya mabala sabe yi min do abito kana ala ka boda kan ai ya no anna nasiki koni min na kwambe yini ngai chuwala nga fole kon fili furuba wajullani anyini ko nye yani kana nae ala kula ni tamai tatu ibului karonga atu ibului atu kuna e misiri masama atu kuna e au masaba itaini ya do mai ibeka haramu de kenyonga yani kana wuli abu fawajulla anda dawira ba chamti dongo ante donti ka barana anta miri abada ke bi to misiri kono ka kilotike ere ye chugo islam ya la mashita miri ke ngana moy ko ni yere ado ni ngofe kiyo e che itatu ikuna e ko numbe ala de bulu de ambes ki meka garsige kono ka bala de yoro mabse ka sawu yi da bu bala de yoro fo danga ni de ga yoro ma de bse ke ka garsige sawu yi nga garsige ke ba ko ni we ala ere to sigata na de ala sunam ala kan jidi liman yala am tasalum ajran fahum min maghramin muthqalun ala ko alkirama sallallahu alaihi wasallam ako nunga bansawo tari ebe sarade yinu fewa no giri ambu mawa am tasaluhum nimbe kumaude kadallu jo kafirika enta ala yo don kateme kirakaw kira shima chimi saraina ka dawala ka fo ne ta waju na mawarbo ne ta waju na masaradi
ati dum siri kono ka ala batu na masarad la amma ko kon matte be manton shicela ka fo ko cide ka cide ya dembe kira do ka kira ya dembe mo ba sarade wala sa ka cila suma kella fana yingali ka dalu jo kafiru ka note yingali inte ko siga nabi ala kira law kella sallallahu alaihi wasallam am tasaluhum ajra tare be sarado do yinu fe fahum ulu kembe sa min maghramin o be min buka o be musqaluna o griyambumba o de kembe ku usenzuma ya tubila ibe ka sarado de be aka no griyambumba wa o make o yere odo suratu yasin che o de fa ka mo akwa ni ay tugu mo no mamunu uba wele kana kanda mauti saraginana oda to haliya aba hakili jigi kuma dola mi yon hakili jigi ola ejmei ereka queen laje inye koro hal ni makalange ambe kelela fe mun haram yali no feya abe daga anati daga ni jamana islambe flaye akama ka islamo tla flaye akama na miyon nene akama yali fembi sorula wa fendi sorula di fembi sorula ke a fen sorula e jonui aytma infamu aka jabiti ameka ko munun kire ka do dinana femi sorula wa fendi sorula di na febi sora joni ba soro ay kuma fam sina o kuma mumbe to karamo do bu chestri ka fo ko tebe na dum bena e de bi soro ke numbo ko la wolle karamo soro tiguwi anga kuma model nu ya kila ko fendi be soro la amba baraji de jigi amba ina ala fe baran ka kala de kama anga sara sura ala yoro ende fendi be soro la aba yana ni ni zigi sa ka yere ke faida dila sa ka ngalo do dila sa a jama ka chani ya war ka chani hal ni dona youtube kono ba sura a fleba ka chanka te me wajuli ma fleba ka e ka titiri do sibe bani ko fedo fleni ni ninge sessa ikanyina ma bi yele ma sessa bi fenzoro sessa masisi te mala no ma do akono ngaye ga siba jugoro ko silif samandia mo bakke da ni mi zira ma fo bitilia ka boanye ko rojuna okma ni ay fembe fela ga mabu ke ga ko o mai fente uslubu mina jamana kono be ba do jamana ala ko nyefo ga tati fele wara tala fem sorola ko karaye bugune di sorala da ngana nyone ge akpa nga shabali ala yo kira de mangutuno ko ala be sarayini no sarade girama mo ko ama sarayini o bana mami bi kanda yini ni ate sarayini ani mamba feka e brille nyoni ki bisiki abedala gese de nini nafulo cendo ala ko e nini nafulo ke nga ala ya atasraw jiraw inni tasraw ni kan nafulo tasraw ala yo jiraw hali ala kirami alla se ko nini nafulo kirama nafulo be mineo ka ni be mineo kira utasra de jira nafulo tuguni ni tugula aya ni doni ndafe aka nafulo doni ndafe kira o de srajira wa ala kira o mangutuno de ko kira shite mimma wele kana fe wore mani ala zatu yere kira o ka bara o de ba ala de jira jona ni kubu yere bla ala ya place la yoro ka janka boma ni kibe ko nyela maka ke ko mina fo ko nye ere de ka fama ya ni kan nafa kama yi yoro ka janka bo fana ma bu mo dace ka bo fana ba rabbi o ayo o aksu de nana ko de turla kunga parce que na fora ko
nini nafolo ko de aljina songoy o karamo e kana mire ko nini nafolo ye e de tay karamo de tay ay karamo era fana nina kan nafolo de ani lameni kelaw ninu kan nafolo o bede be ala ka buluka karamo e tabsiga ke mi ala dama ango nyefo kan na fo kan mo kele ka bo karamo ma ka karamo fo ku jashi ka jira ku fu yere ma nga ke karamo wi ubinde anga kuma nyefo nyoyede femunu bi di karamo ma ibi demenayi de wala sa bara nga ke bara nyambe ka bara e nyeshine min fla mani ne be ka ke ma ambe deme wala sa o bara ka tosina abe blaw minade kun kabi kirawt lila hali kirawt demena o de kama alaykum assalatu wassalam karsa ifla bara mina ambe de kunga ngani nge koy o para asbena qur'ana kono kondo ga wajuli kelaw ya o sebena hadisa la to be hadisa do la ke ga kolota onga kolo ko nganga ta wajuli kanga ke qur'ana koro kanga fo islame be kun ngoyo isa ni munu yo ukabara blaka skio kama ere de ya mirisa okma ninganga deme wala sani baraka to sena da to ani ma chami jeka tafsiru ke ayeto lulade okay ado be anu lubi jeka tafsir ke nyofe lubu kolota ma tu ka kuma me okay ube sharha ereke nga mota me ala ba me ala kusara ni here o anwon bayi amba blaw minade kono meni mami yake komi ede kafsa ma to ede barka bi yini to nu bolo fonde etay ni afa muti we fliu la we fli de ka mire ede kwani ede kanga korota ede daraja kanga korota to taka ede kafsa ma to we ko yede ka wari ni sray ede ka dondala srado eni deunde ka korota srado eni mso de ka korota chena ne ta fam ni sura kuma ye fli ibisege bolo korota ibisege fela fanya de ne kwanta famti parce que amini ka ala ko famu tede amini ka famu parce que al mo kuma ni min dagelale ko ni na folo ale ta kale ga chien ma ida mo do binu kale ku chien ale kibini kale ki nini ka na folo daleba anga fo oho eresa ni yene soso ne ka fo oho nini na folo mo sahaba yu walu kan na folo nu ni bla kira ka boloka ikan soso mba fo oho way tayche anga blire ka boloka ga blale kira ka boloka kira akedi sallallahu alaihi wasallam ira bini tagetia sawo gelu gwanda fulu faranyo ko dikiramo kira yala la ka building de joka tamaru furu bawdla faunfe nay so daga bana mim kibaru me yoro mena be dobla ka to sangana kira gedia nate ni na farla yon ga dikira ba kira ba ga chugo mena ni yara bi taketi wallahi ba fo mo ka faranyo ngati ya ita tiketi ma ita sa amba fo ki mago dima atos la mo wera ku tanya na bo were ay raga ta na fanda wore ya kadani mjuga ga alaka boda kan oni kuma ya mi on akili kunuti doni dama o kuma façon de do onga jagu ya tay ka swama da ni ma swama ayo ta ni sengena war bolay bi daw je dungo do munasaba kura karo ke ngodi sengena cotisation bolay bi na ala ko teniyo e kata ala ko re ko be yele maga ke je ko yi ali ere kanga lara foli minke ka gele ko fi yo bebe ka dabla ka toire ke ni mama be do ala ko lo be do je nataka ni mi ma je sorala hali association islamique munu bisiki ngode ba ka bechi
note adama de bisi ka fara ɲɔgɔn kan kuma dɔw la k'a fanga kɛ kelen walasa ka diinɛ baara kuma dɔw la a tun bɛ fɔ olu de ma ko association anw ye nin sigida in denmisɛn jɛkulu an bɛ fara ɲɔgɔn kan an b'a fɛ ka silamɛ kɔrɔta an ka sigida la nka bi o bɛɛ de yɛlɛmana k'o bɛɛ kɛ wari ɲinifɛlaw ye k'o bɛɛ kɛ o tɔn ɲɛmɔgɔninw bɛɛ de b'a fɛ ka balo ni silamɛya tɔgɔ ye illa man rahimallah mana kuma bɛɛ aw bɛ fɛɛrɛ dɔ tigɛ a bɛ se ka silamɛw ka wari sɔrɔ k'a fara ɲɔgɔn kan cogo min na ni silamɛya tɔgɔ ye kuma bɛɛ u bɛ na ni jankura ye keguya kojugu bɛ naloma sɔmi ha e m'a ye mɔgɔw commencera ka sɔmi fɛn caman bɛ yen mɔgɔw b'a fɔ ko ala ko don n'a daminɛna mɔgɔw bɛ na n'u ka nafolo ye fan fɛ nka sisan mɔgɔw fari fara dɛ est-ce que u keguyara kojugu keguya kojugu bɛ naloma sɔmi nin ɲɛ bɛ e la e ko k'a di k'i b'a don ala ko la a dun ɲɛ b'a la olu b'a la k'a di e taara k'a don ala ko la an b'o de fɔ yan o ni t'a fɛ ka fɛn sariw ka tɛmɛ nin kan ɲɛ tɛ a kana na kɛ tiɲɛni ye mɛ ne kɔni y'a dɔn hakilimaw b'a faamu n ka laɲini ye min an bɛ ko camanw de sigi sen kan k'a ɲini ni mɔgɔw ka nafolo nana nafolo in a bɛna don ala ko de la a bɛna kɛ ka ala ko de taa ɲɛfɛ nka mɔgɔw sigilen de bɛ tila k'a ye olu yɛrɛ y'u yɛrɛ jɛ u ka nafolo min na k'a d'e ma k'i bɛna ala ko taa ɲɛfɛ n'a ye o yɛrɛ o nafa tigɛ ka se ala ko ma koyi o bɛ kɛ ka e yɛrɛ de kɔrɔta olu yɛrɛ tɛ sɔn ka min k'u ka nafolo la e b'o kɛ olu yɛrɛ y'u yɛrɛ jɛ min na ala diɲɛ ɲinini kama ka taa di ko k'a don ala ko la baara ninnu ka gɛlɛn dɛ an bɛ baara minnu bolo da a y'a to i cogo dɔn koyi an bɛ baara minnu bolo da ko ala ko baara dɔn a kɛcogo ɲuman ɲuman bɛ yen koyi n bɛna misali dɔ f'i ye sisan masalan hali ni maa min ye yatimɛdenw fara ɲɔgɔn kan sisan ko nin ye yatimɛden lamɔyɔrɔ ye ne y'a dabɔ n bɛ yatimɛdenw de mara masɔrɔ don n y'a sigi sen kan n b'a fɛ ka yatimɛdenw marayɔrɔ tɛ maa minnu na yɔrɔ o caman bɛ bamakɔ yan sisan n y'a dabɔ n b'u mara k'a baraji ɲini yarɔ n'i y'o kɛ yatimɛden 30 b'e bolo 40 b'i bolo 50 b'i bolo mɔgɔw bɛ na ni dɛmɛw ye o dɛmɛ ninnu bɛ na jɔnniw kama yatimɛden ninnu o tɛ wa nka jɔnni y'a ko sigi sen kan e tɛ wa e de t'a ɲɛmɔgɔ ye wa o ko kan ka kɛ kɛcogo min na e b'o dɔn wa o ye e bɛ baara min k'a la ni e ma diɲɛ k'o kɛ ala kama k'a fɔ ne tɛ sara ɲini o la n'i ko i ka sara e bɛ kɛ yɔrɔ directeur ye a bɛ lajɛ experts b'a lajɛ techniciens b'a lajɛ ni maa bɛ nin ɲɔgɔn na baarada kunna a kan ka sara joli la kalo la o bana nafa wari o wari bɛ na ka na di yatimɛden ninnu ma o bɛɛ de bɛ lasago ye e ka sara bɛ bɔ a la baarakɛla wɛrɛ minnu bɛ yen olu ka sara bɛ bɔ a la a tɔ bɛɛ ye yatimɛden ninnu halala ye n'u ka dumuni bɔra a la ni wari tora a bɛ lasago u ye an b'a kɛ de yan ne y'olu fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn k'olu bɛ k'e ka jagokun de ye n'i y'u kofɔ yɔrɔ min na ni dɔ ye miliyɔn tan di alihamudulila an b'a fɔ an b'a barikada a ye miliyɔn tan di an ma yatimɛdenw de b'an bolo yan a ye tɔni 20 di an ma yatimɛdenw de b'an bolo yan o wari ye ta e kɔni dan ye dɔrɔn yatimɛdenw ka kini dun u ka mɔni min a banna arabɔgɔ ni n filila an k'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye dɛ yan'an ka taa yɔrɔ jan est ce que o y'a kɛ cogo ye wari o wari bɛ na ko yatimɛdenw e b'o bɛɛ minɛ o bɛɛ ye e halala ye donc e kɔni dan ye dɔrɔn yatimɛdenw ka kini dun u ka mɔni min sɔgɔma wali u ka kafe min u ka se ka siyɔrɔ ni fɛnw sɔrɔ a banna a tɛ ten dɛ baara ninnu kan ka kɛ cogo min o cogo de filɛ est ce que an taw b'a la ka kɛ ten wa awa n ye misali ta fɛn kelen de kan n'o tɛ fɛnw ka ca dɛ n tɛna tɔw fɔ bilen nka fɛn o fɛn n'i ye masuru fɛn o fɛn sigi ko ala ko don silamɛw ka wari de bɛna minɛ ka don a la ni se tɛ e ye e ta tɛ se e bɛ baara min k'a la o tɛ se ka kɛ fu ye o kumana a bɛ lajɛ de i bɛ jɔyɔrɔ min n'a la o sara de bɛ d'i ma tɔ ye silamɛw ta de ye minɛ diinɛ masuru minnu bɛ yan a bɛ kɛ ten
akon get ni ndiko yake tu ngo minski mesla mo kola ne ma fo ye minski mi masalan kala rodayla bi mo kala sarala oni ni tesra kili de ka mashrui ni manana de mendima ka faroka wo di edema we ka kodi ngambe femunu mbolo da kaslama wore jumla to ka dala ni islam ya kodi ye ala kodi do woro warbi di mo ba di ko inde kama amadi emao amadi ema da dira ko inde kama ko inde tanu ni ko ga gelane anga kun la jaka ban ski nazara fil nazara ya andan dila yawm bla ko ko nguna doro anga almami do dilla ga fo kan to fengaro lo ko era an fe ya ko ni min bla ko mi nguna doro ko o febe o tigitai amta tidi mashru si di dina ko do ebe ka war min islam wulu ko be do ko idela mado ko era bina d'Afrique soro war bi war min dira ko ngama war marale bi a war be terrain do lay a war be furo do lay wal ma war be action a fait do lay o war be nga islamo ka bara mbi jo ka islamo ka war minene marale to ati bulu parce que o kera le tay kaba angara bo ni matki yere wu yere don lebi daya folo ni mi na mabbe ma ni kibina ko kari chugo yini ni kuma na amba nye yere fo nyoyi ka akoto ni bedabla ya Allah subhanahu akala amma indahumul ghaib kutari gindo de bulu bulu fahum yaktubun no bisebeni ki gabula lawul mafuzu wala bo kono ko don ko dogole mino be ala yoro lahul mafuzu wala la ko taru bisebeni de ke gabula no te bu kan kuna foni no mbo mino bulu madame muma fasbir e muhammadu ka sabalisa li hukmi rabbik imma ka kiri koro anga sabala ala ka kiruka ko inte nyani sabalte koy ala kira sallallahu alaihi wasallam ya ande mena kuma minasa abo ko kira ko fanda kuma do kira betla sanu de tlalla bina do haka so no ka be dumini ka ba so do dumini ti asura sanu de tla mo goni yonje o kora e min dirama ata tasra de fe ale ta to yo kira la de ga ko koy sallallahu alaihi wasallam ngon be ambe kuma inde fo ka ja nta kira la dige sira yere ubey ni yere yake hal ni mama kuma hal ni mama bo kalama yere ba so mi soro ko chena ne minga dinga di krai ere ba so mi soro ka fo ko ni mbarai chena ni kira ka barai sallallahu alaihi wasallam abi adana ya baro bi ya ke ka gode parce que dana ya do bi arama de bo ka ala jati de ma de kama nete no bo chugo fuito la shi don chugo fuito la ma sika murakaba sika do koroni ala rete nga ere de bo ke ala jati kama kira be bo abi fem baw kla mo woni yonje o koredi o dirat lalle kama o dirat lalle kama ngani afora fon manan na ka buluka ko ni o be tadi ko tigi wara te fela be mi buluko ni wal fon no ni sira la rabina don ko tigi wara kumbala ibati la hare ya ala sona wala takum ka sahibil hut anga sabali ala ko kira yare ka sabali aslama te nyeni sabalte ngama fatura damay sabalte mbulu bana damay sabalte balaw ko inzoro damay islama yare de sabali o quraydi ibi sabali ala batuka ibi sabali ala kutaqo ibi sabali ala kala jarabu kuka sabali ni mbulu fara sabai obani ni sababu dina na to ijmai wa to sidna ali ibn abi talib ko aka kumana radiyallahu anhu ako manzilatu as-sabr min ad-din كمنزلة الرأس من الجسد
لا إيمان لمن لا صبر له أقول لمن يجورو سبالي جورو لمن ينا ديننا قابو كومي ngolo joro farkulo la ngolo joro me farkulo la o ka bode na be farkulo be ni ngolo te tigere te ko kuma na kulli man yatamma ala sabal tamma alay kira ya amru ka sabali kira kilinde da ambe bi sabali parce que ni ma sabali Allah bay ba ke ma to tashi hui ni ma sabali Allah bay ba ke to tashi hal ni be la diriya baroka ka ke bi e be sugula ke be la diriya ke e koni je dongodo nunu be ga teme e la lu be mi vie ma dongodo do be ga faroka e sigia awnya fiu ni akla ki ban don islam e che e be meta de naluma do ba fi mati akla ki be bedi ni ala ko che sigi e be meta de na fiu na o fi ba fo ko nga meta de nga sata oyo boyo abe meta no bena ere mai kambula ngana mu de majayo emi tayino la ani ngo aba ka atake ni njugola to aka atake che jente na folo ko da mai kuyi wallahi jente na folo ko da mai tetge na folo la fi mara ire sa adla ka domina itetge na folo la fi mani desele sigile domina hali tika domini ke ka fere ni asore miliaru fara nyonga ngaloka jenyo de yo abina $0 fere min be bolo itsika nafa ni ay ala femin tiya di ma halni halala du ni yeshi soro domina ere tsika nafa nay bono ya soro ka yini tugo maydu kabiye ni misa damna no kabiye bi bolo kinga frifi hal ni nguya dombe fo kabiye kaburu kondo ma de ka jugoyi Allah harama de ka jugu ka temoka anga sabali roke nu ila goshiki be meta sabali ni ala be ki da na folutiya kama bina na folo mara ni ala ere ida ki bi sata he ekele de sarafa dara jawara nga fa na ko dunay min be ke la gosho fa masala o fa saralo wati ki dawam be waso bandi akuma fola bi no o fa mata hiji o fa ma du joda bola ni feng be fa kuma kun ta hiji folo fendi ya dam ne ta hiji islam kunda e fa hijira e mo ke hijira o be kun da fa nani kule yo adama de ka sa fa na fa ndani kule dorometi fa ka sai kafir lama ka sai haramudunama akaf sai ka sa nema na nema munu yengalo e la harani bina tamina kungoro fanga sabalin deka ala ila jarabini mi domina no di ibo chugo ngwandela chiaka sabali okai ne yake nunta shi irabi miliyar soro sisa kana kai ni yake nunta shi nyirabi blabara da directeur ala sisa we proposition munun ke awa sinimbe naka de ne bi bla kuna mais à condition ni ndede abem mo do baro boromi la kalili tieti kula e don no me ka bla ro da na yoro bele di jamane ko na bara dala mige we papi o bokada directeur korobe bara be ke nganam minga kwa ko si akuna ke chugo ini ko ne tabora man tikai etana ka papi ne jena directeur ko mbete meninga bara din simple ay on a sabali di flaka joro soro baliaka aka cien kolo shili kamani ala ce gardeli kama na wanti ga sabali foi kabi an ga shete to ala kula an abati to ala kula hala ma go sebete sa ala kama se ni ko kwani ma go sebe me an fe bugune bi soro mina na kon sira bugune ma dore bi singa ina ala koti ka dan fe ka wari yere sege sege wari miseni di wari yere sege sege li an fe wari miseni di
o de ka can fɛ dɛ ni tɛ ni wari buguna dɔrɔn mɔgɔw bolo o y'a saniyali hali maa dɔw tun ye baara dɔw daminɛ nin jamana in kan yan a daminɛ u n'u somɔgɔw ma bɛn a la ko baara ɲɛnama tɛ ko baara jɔlen tɛ nka tuma min na n'u nana sɔrɔ k'a la somɔgɔw y'u gɛrɛ u la kun k'anw y'a ko sagamuso filɛ nka a ye biɲɛ bɔ ja baara sɛbɛ don maa dɔw ye baara dɔw kɛli daminɛ n tɛna baara tɔgɔ fɔ dɔw ye wale dɔw daminɛ yan sɔma bɛɛ ban'u la nka u nana nafolo bugunen sɔrɔ baara in na min kɛ sɔma bɛɛ sɔnn'u na sɔma bɛɛ tilala ka boli u nɔ Alakira ye tiɲɛ fɔ a ko wari ka jɔn de ta tiɲɛna ta'isa abdu dinar wa dirham mutukali dirhamu ka jɔn k'i ta tiɲɛna de ko e tɛ foyi parce que wari bɛ se k'e don ko jasilen bɛɛ la bɛ se k'e don ko nagasilen bɛɛ la e ɲɛ bɛ ko nagasilenkɛla ninnu ko sɔrɔko de b'u bila u ma se ka sabali de Ala y'u lajarabi ni min u ma se ka sabali o kan awa n'i k'i di sabali n'i y'a k'u ta si ye lala a bɛ se ka kɛ yɛrɛ i t'o sɔrɔ yɛrɛ i tugur'u nɔfɛ walasa i ka kɛ min ɲɔgɔnna ye walasa i ka min sɔrɔ lala i t'a sɔrɔ o se bɛ Ala ye a hakilila ko n'i y'a k'u ta si ye dɔrɔn dɔw donna ŋanamu na sugu kɔnɔ u ka cogoya ma yɛlɛma koyi walahi a kɛra u bolo maloya ye koyi ale tun tɛ sɔn min ma sisan a sɔnn'o ma nka halisa fɛn ma sɔrɔ a mɔgɔw bɛ sugu kɔnɔ ko dɔw bɛ yen a tun tɛ sɔn a ma bɛɛ y'a dɔn k'a tun tɛ sɔn a ma nka sisan a yɛrɛ nana ko magaya k'a miiri k'ale tun b'a gɛlɛya kojugu y'a dɔn mɔgɔw bɛ fitinɛ u ka diinɛ na y'aw ɲinɛ ma o kɔrɔ ye di adamaden tun tɛ sɔn ko minnu ma Ala jati kama n'i y'a ye i b'ala ka sɔn olu ma kana i yɛrɛ malasa dɛ kana fɔ k'i tun b'a gɛlɛya ko sisan k'i y'a nɔgɔya kɛ i y'a faamu de i m'a faamu dɛ sɛtanɛ de seri la sɛtanɛ tun b'i nɔfɛ a mɛnna i ka segin ka na niveau min na i seginna ka na ye nka an filɛ waati min na fitinɛ ye diɲɛ sɔrɔ dɛ ka n'i yɛrɛ malasa dɛ fitinɛ an yɛrɛ dama tɛ bilen koyi e m'a ye tɔgɔ ye di n t'a fɛ k'a fɔ ko Magan Arabi Saoudite olu b'a la ka nisɔndiya ko parce que k'olu ye muso dɔ sɔrɔ siya la polisiya la ko ka n'olu bila fo alikaba kɔnɔ nin y'o siɲɛ fɔlɔ ye o ka kɛ ye hali kafiru b'a dɔn ko hɛrɛ tɛ nin baara in na u sago de sɔrɔla an na ni kana segin ka t'u ka dɔnnibaa ka fatuwa ta kana foyi ta bɛɛ b'a dɔn ko nin hali muso minnu bɛ bila nin na u yɛrɛ y'a dɔn k'olu ma ɲi na fitinɛ nana dɛ o mɔgɔw bɛ ninnu de lajɛ yɔrɔ jan fɛ ko in kɔni sera yɔrɔ min na ya ayyuhal ladina amanu alaykum anfusakum kana datugu dɛ an t'a filɛ ka sura in tɔ dafa ko in kɛra alaykum anfusakum parce que n'i ye diɲɛ lajɛ sisan i tɛ faamu foyi sɔrɔ i b'a fɔ ko wahayu kura bɛ jigin wahayu kura dun tala ka jigin mɔgɔw b'a la ka tiɲɛ de ka n'i yɛrɛ malasa dɛ o kumana ko in kana fɔ bilen n bɛ jamana kɔ wali n bɛ karisa de kɔ hey danaya tɛ ɲɛnama ka dɛ sahabakɛ y'o de fɔ a ko n'i ma ɲɛ i bɛ maa ladege n bɛ tugu maa na k'i ka tugu suw nɔfɛ Alakira ka sahaba minnu tɛmɛna dɔnnibaa sɛbɛn minnu tɛmɛna ko tugu olu nɔfɛ minnu ɲuman ma sara ni fitinɛ m'u sɔrɔ ko ya tɛ ko ɲɛnama wa ko danaya tɛ ɲɛnama ka dɛ an yɛrɛ ko ten ni maa ma sa ko bɛ juru b'i la ninnu bɛ nin bɛɛ kɛ dɔrɔn tubabu diɲɛ ɲinini de kama i tɛ Ala diɲɛ kɔni tɛ hali n'o y'a sɔrɔ a bɛ daga parce que u bɛna taa u cɛsiri ka min kɛ o ye ka dalilu de ɲini a la hali n'a bɛ daga ko dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ a bɛ daga nka a kɛbaliya ka ɲi ka tɛmɛ a kɛlen kan i t'o faamu nin na nka n bɛna ɲɛ f'i ye yan i bɛnkɛ muso furuli muso minnu haramuyara a b'olu la nka n'i m'a furu o de ka ɲi n'i y'a furu an bɛna fɔ a ye dangaden don k'a bɛnkɛ muso de furu wa an b'o f'i ma o kuma bɛ bɛn i ma ye koyi i ni Ala cɛ kɔni o y'a dama ko de parce que an kana ko bɛɛ kɛ dɔrɔn ko adamaden silamɛya ye fɛn ye ikhtiyarul afdal min ka fisa silamɛ b'o de suganti hɛrɛ bɛ min na ni ko in a ɲɛci foyi ma na a dekun foyi tɛ haramu na
unana folo ka do hijabula kulu be sigi ko okipe musoula anyo famu mashima kuma wala neta unana fe madame nabi nana ndo e barjuk mbula kulu bla ko parce que cewt na siga muso akera atanta ko nuncha ya wati ko cewt na siga muso larawli ka sa dola bana muso kanna o ka a okipe musoula mashima fe fola o be famu eme fukata pandoloni ni fe do musoula kulu bla al kaba kono ka munumunu ko lu e pulsui comme setan yi a Saudiya ko la setan yi a Magango la ente alkaba islam be detail lu fana manga continuer ka ko ingu sabo itakwi nga ala kamara de be oran kade ma o mani yoro imara ni tura amara kaka ala ya bunya dima ni boro ka ala kon be oran koloshi kabidi alkaba ko damne na fobia butula ni ya horomatanga awa ala bi horomatanga ni kibit tanga bwaka ika ko be ala de bulude se foy kon taw ibina mo kamata hal maga ngo wera keta he kirama ci maga ngo de ma amata soro bu bulde so fana kaniyere malasani maga ngo koy kaniyere malasani karsa koy alla je sawabu de ala ya dama de kilingile bella dunya fa alhamaha fujuraha wa taqwaha adama de kilingile be ni sawaba ni ta sawaba o don mina be adama de bella do de ka ko don aka fam yeb sika bunya do tay sana hal ni la to ni nga kari kono alima mi nga islama mata yoro ni ay ni nga nafa dum sika foni mbaraina nafa dum sika foni mbaraina ni islama ya lagushite ni to bu jeni nte ke to wudi ba fo ko islama bu so bla ko fe anti som so ka baraka ngam kam so simbo fe be eta ko don bo ko kuma ko ni o don bo be masa munu ya dalu fa ka nu ujoro doni do ko kuma be masa wira nyene man nyene wi fen fo be ka bella bushi para o mi flo e fama o de ka baro do am fara ko famia parce que do fana beta be ma jamana don ba be bushi berekelena nini ko façon wi Saudiya era market a fama o de ake fama o de ka bara do ko don bo ko kuma ba no nay ada be dama mo voya c'est devant un ka elema e bora misiri la sai teta te me barla sebe ko boywa mana manga abbe note de adon bo fana note ni fama o de ka bare fama mun ko de bala bulu ala kan kishu toroma ولا تكن اي محمد كان كيك صاحب الحوت كمنا فجغتكي يونس عليه السلام على كم بودما جغي النبي ما منكم يونس عليه السلام كي كان كومي يونس يوانا نكما فوتو انت كما جويده كان يشي يونس ما كو اني كم غوچه كان يتك كومي يونس نا كم غوچه كرا چومي كما لا يني ديوي كروته كو يونس لا غشيتودو لا إذ نادى وهو مكظوم وكذاك يونس يورد وهو مكظوم كاسرو أجرمبه أهميمبه أتسكاشيمبه أفهمه تسكاشيلا تيو أكمل غوكرو نيكما ينبكرو بايا قرانا يروي يا ولا تسكاشين يا سرو مجمع ما مناني يونس براك مغوكلا أدمنا على دمنا غفلين يا سرو ni nabiyuma abi jate fliye nabiyuma nga hakela kadaka nabiyuma nga tasarrufu bede be kana alaka ya marui hali ka mowi fa atibbe ka bo kela fu ala de kafi ka bo nabiyuma boraka mo halaki to kela ala de ku ka bo nabiyuma fa hijra la ala de ku ka hijra nga filimi yunus sura alayhi salam yunus dimina aka mo koro amena abu waju liten no bo la mege yunus dimina abora تفسير كلو بابرو بقول واسرا وحلكي ربولو دارا اكمغو كما كبا من عليه ركون بولو كوبانا كبا ما فو عليك ابو علي بولو نو حلكي تودو كبا علي بورا يونسو ديمينا بورا سوكا شراكا مغوكو ابولي نانا دو كونو نانا جوجيكا تتا ولو كالا دالا ودو تفسير كلو شارو من فو ما ينفو تشغو دولا نو كيرو باو كيبا سورو مادو hakebe ma don no fe kunu kono anga kalafi ni kebe mingo ango flika jila wala sa jama to ka kishi nkew ke kalafi kalabe bo yunusu yere de kalere mi nabi ba o kera mige riwaya do ko ay resh naga jigi kono ay same kama
mo ka le takafili o ka gele mo ba o do ko fo chugo de wallahu ta'ala a'lam nga ko ni blala jide kon ablale ji kono kana ayra bla saw lu de abla saw akon wa abora kuno kono kabla ji kon ablale ji kono hutu de akun jege akun o de kera ka sanction ala ya pini jege akun bana a suka shibaka mo ko a jorombe fana niya ya ala nabi manto jege ka kunuta niya yo kera basura ala funna ko mana ko a kono fame makzum dimina ani jorola a dimi baka mo ko ulu munu ma son ka ala ka wele jabi a jorombe ani ala chela ko ma ay wele da لولا أن تداركه نعمة من ربه ay wele da mige ay wele mainda e kamla ala de ma yande sabu fay ibe ro ala de wele Yunus da to alkira fa kwali balmake Yunus ka duwo ko bli nte ma shida la kono gondo shita ala wele no duwo yi ko ni ala mi jad la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin Yunus ko ni o de ka dala gesesa la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin ma ko bli be ma dala ni foli chaya shuala kuma te faida la fulinde kuma dilalinde qur'ana ayati do Yunus de nye gwana ay ala wele ala dumanga nabi mo de la dege ka ala wele chugo nu ko ke tawla gela soro ala ya a wuli ka bo aka ni kuma mi wende ay wele min da weni bana ala ko ado ayore la fado fa ala ko kuna ka to tasbihu ngunte kwa kuna to jige kono fuka tasi al qiyamah sanga seli mana kera gera mama mun to yombe ku do kasola diun kuma do wajulu me ko to kaso kono ma to eno me kaso kono ma ko jugu foike ana ibi to yone minane la sago be ro la ibi ni foli chaya ni balo ko bembika israel ko korombe ro do la ibi ni foli chaya aka chala fa ala be bodaki ko mana ko ala kan nema ya ala soroy aka wele dain sawbula ko no kunde la nubida ko akuna kirunde Yunus kuna kiru bil ara'i ko jala kono ko wala jeka kap be kirui wa huwa madmum ajalakili amba foti da fokira ma ko do yele de ka ajalakili kap be kiru kene jala e ma de kiru na chugodi ya qur'ana be kuma bakuru defu ko ala kan nema ya soro no kunde ay ala wele ala kan ne ala ya magiye naka nemai ko nema ya soro ka ba ma yoro no kunde la nubida bil ara'i ko kuna kiru kene jalaka Yunusu e wati jange jige kono tafsir kala obi nyon soso a wati hakela annana do soso likono ga yoro ni ma mena o funde ni fasola farkulu mbike ko ma bunakira ya hama ali dem fitini be bo kono barala d'accord muguni femma mawnde fana ko Yunusu bina jige bina ala jige ya maru kuma bina ka Yunusu labo e jiri de fali jiri woyo tado de fali do ko jede do yaqtinu do ko jede do kada ka qur'ana jiri to fo yaqtin ko jede do ero ji ale furabulu be bunyaka awoyo ko ala yo de fali ji dawlo fe ka toroka jige ya maru akana Yunusu ne ni ndawka afari be chugo mina sisa kanna na blala kene jala ka wala na blala gongoroka gaba kuruma yoroka bina toro min sama ani feyna ma bina sama ko ala koloshi ni o fe jiri furabulu magamami ko ya ala ka hinede ala ka hine ya soro de ato ala a bochugo nye jige kono ka blani falin ve inzanve o yaqtinu manake je sawa manake falin vendi kono ala falin vendi fali ka blauka kone ala ka hine ya soro no kunde ko apbe kiru kene jalaka فاجتباه ربه فجعله من الصالحين ko o jege kono skin ko fe ala nana bo ka sugandi kurai ka kemma mauna suratu Yunus bi aga mo dama ka shala la ko fe
ala ka mo sauver ala ko kale o ke jama kulu kelen pewmi o Yunus ka mo wi ka halaki lo ka katla ka bo ka parce que ka daluma jow ka sa dana ka kira tara kutu ya ala wele ala ya faruma ala talaka ya fa Yunus yerema ka Yunus sukwanti kana bla o mo nun kuna amma belli maniara wa in yakadu alladhina kafaru ko mo be surunya mamunun kafiriyara la yusliqunaka bi absarihim unyau katani lamma sami'u dhikr mamina nu ye qur'ane me akmat lini bona rawini tafsir dara won be sharu chama fa yaro nye flel sigara ma de boka be wal maki cheno zla ku ye chenani de ku nyau bi ni ka e chene ki boka be flel chuko chejugo ya de kudu ni mabeke kuma do fo kuma mandi tula iba fleni dusuka shinyemi kwa anyebi ni katani ma de koro ku unyebi ni katani dusuka shife lamma sami'u dhikr kuma mina nuye qur'ana be wali bi abete de malangulo te wajuli sebela ma fede ka do dusuka kashi korati katoli ma fo kula to busiki kunyekete komi janme denye wa qur'ana fokame ala kan kishu toroma wa nyema inde kira ko ni fengbe latige kon ko nyede kumba kon ma fleni nyejugui an islam yo fleni flechugo chejugui cheda tafi wa arabu kumba ke ikan na folo nyuma ikan nyame no wuli chugo kan wa arabu jahiliyat la arabu kumba ire kongo le saba ka nyesri kat le saba ke kona kasoro kana nyefuni ka nyamewla o kuma nyebu mine ala kira yo fa al ayn haqqun wa ala raka daldi komi ema bi nega mine chukubla ni fle ka ma fle chugo chechugula ni ngani ya juguye ni ala ka jien kono abse ka toro do si adama dima wa yaquluna innahu lamajnun Boba ni uye kira flesa nuka kafiriya fleli nye kunye kumu unye wini katani kira kubi sura ka fo innahu la majnun ko fade bal amangene fabe law mo be kan kuma ya Allah ba yodi ni ma fleni flechugo chejwe ma ibina Allah je ibina Allah gushini ko ba fo ko kira sallallahu alaihi wasallam ko fade bala jina de ba no fe man fato kawndi وما هو إلا ذكر للعالمين وما هو كوكا سرافة كانت في القرآن تدوري إلا ذكر للعالمين جيما كواجل لدوكي اوكي فرانين أني أتويدي فما فلين يربا هكلي توتو تولا جيما فما بان أنو بدما كاكا قرآننا إن هو إلا ذكر للعالمين بدك واجل ني بنا قرآننا يبني كواجل دلال واجل ورتي بلا قد كروك ني بنا قرآننا يبني كواجل لا ني بنا على كرلا يبني ككرلا ني بنا قرآننا يبني ككتاب لا ني بنا إسلامي لا يبني كديننا إتسكا دورة سروني نوندة على كلا تشيلي كون نوندة بماسي علما ني بنونا يبني بلو فعلا ده ni bana ni venna ko ni bani wolo dela ide kondo ye de min wolo halala de ni so mana hala de fli nyamaka ide kondo awge bana ko qur'ana te dore illa dhikrun fawajulika fokusmanika lil alamin ajmai ya rabbi ala kan fara alla batuban monga sura in kunjerani ni makainde sawaba munun soro la sura ina ya rabbi ala ko blanga ma mizan fili munu ya ansoro ala ko ya fa ay ala ka to time jira ana sumalo ala ka time herala jamana ala ka baski ala ka balu islamiyaka ala ka fatu limaniyaka subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk